ka don kibaru kɛnɛ kan bi alamisa ye juin kalo tile 17 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ ko Kulukoro mara la siraba ka kasara dɔ kalankɛla ye maa kelen bɛ yen ale kɔni fatura ni maa naani kɔni bɛ yen n'olu joginna kosɛbɛ ayiwa kibara minnu sera ma o koɲa la olu yɛrɛ na ka fɔ ko tɛnɛndon min ye juin kalo tile 14 ye ko Kulukoro dugu kɔnɔna la ko nin ye sira kunbɛ yɔrɔ dɔ de ye ni a bɛ fɔ o ma rond-point de pont de Kayo ni ale yɛrɛ bɛ Kulukoro kɔni dugu kɔnɔna la ko nin ye mobili dɔ de ye ale ni moto nana kari ɲɔgɔn na ko o kɔni karilen ɲɔgɔn na ko a kɛra kasara ye ayiwa ko kasara in kɔni juguyara kosɛbɛ ko sabula ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ko fatura ko maa naani fana bɛ yen ko olu kɔni joginna kosɛbɛ ayiwa maa yirala ka maa kelen bɛ yen ni ale kɔni fatura ko ye den fitinin de kɔni ye wa hakilina jiginna an b'a yira la k'a fɔ ko jani ni siraba ka kasara in cɛ kari don siraba kasara wɛrɛ fana kɔni kɛra Kulukoro dugu kɔnɔna la ni dugukɔnɔdenw kun dusu kasilen don o koɲa la ko nin fana kɔni nana far'o kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ an Soko mara la ko marifatigiw kɔni taara ni u ka bagan caman kɔni ayiwa kibara minnu sera ma olu yɛrɛ la k'a fɔ ko tɛnɛndon min ye juin kalo tile 14 ye ko dugu dɔ bɛ an Soko kɛrɛfɛ ni ale yɛrɛ ni an Soko cɛla bɛ kilomɛtiri 15 kɔni bɔ ni ale tɔgɔ ye Ɛriba ko ni dugu kofɔlen na ko nin ye marifatigi dɔw de ye u kɔni tun bɛ moto de la k'u nana nin dugu tɔgɔya in kɔni na ka yen dugulamɔgɔw kɔni bagabaga kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko u bɛna taa n'u ka baganw ye ayiwa u kɔni taara ni bagan kɔni ye dugulamɔgɔw ma se ka foyi kɛ ayiwa an kɔni bɛ wagati min na ko bi ko ni dugulamɔgɔw kɔni ka baganw taara u t'a dɔn maa kelen min kɔni taara n'u ye nka ko u kɔni b'a dɔn marifatigiw de kɔni ayiwa hali bi hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen baɲumankɛtɔn maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni kun tununa n'olu kɔni tun bɛ taa marché kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ ko hali bi olu kɔni kibaruya ma dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa nin makofɛlen ninnu bɛ se ka ye cogoya min na ayiwa kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ polio bana kɔni kɛlɛli kɔni hukumu kɔnɔna la Tombouctou mara kɔnɔna la ko denmisɛnnin dɔw ye vaccination kɔni sɔrɔ ayiwa kibara minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko min ye juin kalo tile 15 kɔnɔna ye ko Tombouctou lamini kɔni na maa minnu sigilen bɛ u ka kɛnɛya hukumu kɔnɔ olu kɔni bɔra ka don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka vaccination kɛ denmisɛnninw na polio bana kɔni kɛlɛli kɔni kama ayiwa polio bana ale kɔni ye bana ye min n'an b'a fɔ o ma senfagabana ko ayiwa ko o kɔni ka jugu denmisɛnninw ma kosɛbɛ ko o de hukumu kɔnɔ kama ni maa kofɔlen ninnu bɔra ka nin baara ninnu kɛ walasa nin senfagabana in bɛ se ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa u y'a yira k'a jɛ ko nin bana in ka jugu denmisɛnninw de ma o de hukumu na u y'a kɛ yen Tombouctou n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔni denmisɛnnin ayiwa a yirala k'a fɔ ko denmisɛnnin hakɛya min kɔni ye nin fura ninnu kɔni sɔrɔ ko o kɔni bɛ taa denmisɛnnin 200,000 ale ni 76 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na wa ko a kɛra denmisɛnnin minnu na minnu si bɛ taa k'a daminɛ kalo 1 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na fo ka taa bila san 5 kɔni na ko a kɛra olu de la ko ni an y'a ta k'a jateminɛ 100 sara la 100 sara ko 99 ale ni 9 ani kɔ ko olu de garijɛgɛra nin fura in kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara kuncɛ la kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gawo ko min ye u ka dɔgɔtɔrɔso kɔni ambulance ye ko majugu dɔw kɔni ye olu siɲɛ ko ka taa n'o ye ayiwa kibara minnu sera ma o hukumu kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ ko juin kalo tile 13 kɔnɔna la ko Gawo dugu kɔnɔna la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la kin dɔ bɛ yen ni u b'a fɔ o ma 8e quartier ko o kin kɔni na ko nɛgɛ kaɲa 22 kɔnɔna la ko nin ye Gawo kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ ko o ambulance n'o ye mobili ye min bɛ dɛmɛ don banabagatɔw kɔrɔ ka taa n'u ye kɛnɛyasow la ayiwa ko tuma min na ambulance bolila kɔni tun bɛ ka ambulance boli ko a kɔni taara maa dɔ de bila a ka so ko n'o ye maa ye min yɛrɛ bɛ baara kɛ nin kɛnɛyaso ko a segintɔ ka bɔ o bilali kɔni na a ka so ko majugu dɔw kɔni y'a lajɔ ka marifa kɔni jɔ a la tuma min na o waleya kɔni kɛra ko y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka taa ni nin ambulance in ye ale kɔni ye nin mobili kɔni di nin ma kofɔlen ninnu ma an bɛ wagati min na ko bi ko fɛn kɔni ma mobili bolila in kɔni sɔrɔ nka maa kɔni t'a dɔn ni majugu ninnu kɔni tɛna ni nin ambulance in ye yɔrɔ min na nka ko gendarmerie maaw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la a ko ɲɛ la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata